Mama, ema klenya wala mna tanku. Batosi e bɛ ne yira diɲɛ na koyi. E ɲɔgɔnna bogotigi falen bɛ jɔ an bolo k'o tɛ se k'a fɔ k'o bɛ baara kɛ. I bɛ tila tuguni ka n'i jɔ ma tugun ko ma tila ɲɛgɛnko la. Sabali sa. Mama, i b'a dɔn ne peresili. Sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ ne da la ko ne bɛ ka kuma e ma. I bɛ tila tuguni ka nin kɛ n na de yan. Mais Batosi ne tɛ foyi f'i ɲɛna, Ala de bɛ e sara parce que i na taa cɛlasigi de la. I ye muso de o. I bɛ taa du dɔ de kɔnɔ, i bɛ bɔ ne kan i bɛ taa du dɔ de kɔnɔ. N'i m'a kɛ ne i bɛ taa k'olu ye. Kana na ne tɔɔrɔ, kana na i bɛ k'an dusu kasi sa Batosi, sabali yɛrɛ de. Sabali ka ne to yen, n'i deli. Mama, ko ne kan ka bɔ de, ne bɛ retard de la. Kana n'i ka bɔli ko kuma fɔ n ye. A to an ka ɲinga ko n fɛrɛ ma. Non, mais ne tɛ foyi f'i ye, Ala de b'i sara dɔrɔn walahi. E bɛ ka mun kɛ ne la, i bɛ k'an yira diɲɛ na. Taga i ka bɔ ne ɲɛ fɔlɔ. Grand sœur, e bɛ mun kulela Batosi da la? Batosi bɛ ka mun kɛ ne la e yɛrɛ t'a kalama. N'a fɔra Batosi ɲɔgɔnna bogotigi bɛ jɔ an bolo k'o tɛ se ka baara kɛ ka d'a ba ma. Ah, grand sœur, i bɛ den sɛgɛn sa, kana tɔɔrɔ sa. Mɔgɔ min yɛrɛ tɔgɔ dalen don an ba tɔgɔma la, i bɛ k'o sɛgɛn k'o ɲɛni tan tɔgɔ la. Ni kun m'o dɔn e kun kana tɔgɔ d'an ba la sa. Nin ye e yɛrɛ mankan ye ne ma. E mɔgɔ min kan ka ne dɛmɛ an ka Batosi dilan. Ni e bɛ ka tila tuguni ka nin kuma nasugu fɔ ne ma, hali n'an ba tɔgɔma don, ba tɔgɔma tɛ se ka dilan. Ayisa, den ye bɔgɔ kɛnɛ de. N'i y'a mɔ ka bila yɔrɔ min a bɛ kɔrɔbaya ni o de. O ye tiɲɛ ye nka e fɛnɛ i tɛ exagérer don kojugu, den tɛ mara tan tɔ. I b'a dɔn nin bɛ den traumatiser de. Taa n'a ye dɔɔni dɔɔni, Batosi ye denmisɛnnin de ye o. Kana girin-girin a kɔ sa. Denmisɛnnin ko fɔtɔ to a tulo la kɛ, a tɛ se ka dilan. Batosi tɛ denmisɛnnin ye bilen. Batosi ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ baara kɛ ka d'a ba ma. E m'a faamuya o. Batosi ɲɔgɔnna foyi tɛ baara kɛ ka d'a ma. Batosi ye den de ye sa. I b'a nɛgɛ nɛgɛ de, i bɛ denmisɛnnin nɛgɛ nɛgɛ pour que k'a don i sagona fɛ de. Mais kana ka nin girin-girin a kɔ. Ne kɔni nana. Ne tɛ girin-girin Batosi kɔ. N nana o kangari kelen de da i ye. An ba tɔgɔma de don, kana n'a traumatiser. Taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. I y'a mɛn wa? O de kun don. K'an bɛn kɔfɛ wa? Ne bɛ kuma e fɛ yan. Ne tɛ foyi f'i ɲɛna. E ma se k'i ka cɛlasigi ɲɛ, e bɛna se k'a fɔ k'e bɛ ne den dilan ka di ne ma. Ka na ka n'i daga sigi ne da la dɔrɔn. Mais a bɛ ɲa. Chérie, ça va? Ça va. Quand tu m'as vu? Ça va? Don. Courant est égalé, nous. Findeni bila wewe. Findeni bali bila. Ejo ngi fifon la. Jodo na rambura grand sœur fi no. Amaga kuma mulu fo ban. Ama se ga nyɔgɔn faamuya mais e yɛrɛ hakili la ye jumɛn la? Ne t'a dɔn ne bɛna mun fɔ nin ko in na. E t'a dɔn e bɛna mun fɔ cogo di? Ne bɛna mun fɔ nin ko in na. Parce que a b'a la ko e bɛ taa minɛnw san Dubaï ko comme fɛn a bɛ ka kuma caman caman fɔ bon olu ma ne kun minɛ quoi. Ayi ne y'o fɔ tata ɲɛna jɔn bɛɛ n'i sere don. Ale cɛ ni ne cɛ tɛ kelen ne bɛ n cɛ de ka ko dɔn. Mais ale t'o yɔrɔ de faamu parce que moi mo ale cɛ ye bon ale fɛ ka an fana ka sira bila o de fɛ jagosa la wa. O tɛ kelen o. Sinon a ka nin ko in ma ne kun minɛ yɛrɛ. Ma e kɔni b'a la i ka essayer ka kuma n'a ye ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Sinon ne yɛrɛ e b'a dɔn ne y'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna n ka situation ne y'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Ma i y'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna de. Fana ne ye baara daminɛ hali a ma mɛn ten bon n'a fɔra ale bɛ ka na ninnu imposer ne kan a ma nɔgɔn. I kɔni b'a essayer ka kuma n'a ye ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na pour que ko in yɛrɛ ka se ka kɛ comme o de y'an ka laɲini ye quoi. E yɛrɛ pereselen ba don. I m'a ye? Chérie ne pereselen ba de don. Ni don sera ko bayi bɛ ne tɛgɛ la n tɛ d'a la o. Ayi non o kɔni o kelen bɛ kɛ o. Sinon cɛ ne ma kuma ni grand sœur ye cɛ a ka nin ko in cɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ. Oui n bɛ kangari da ye ne yɛrɛ kumara a fɛ o don o. N bɛ tila k'a wele tuguni n'a ko kɛra tuguni. Mais an n'a ma taa sa Dubaï na an bɛ se k'a san yan. N n'o de fɔ ale yɛrɛ ɲɛna mais ale tugu yɔrɔ de ko fo Dubaï ne t'a dɔn a b'o kɛ kun min na o. Minɛn m'olu kelen min na olu kelenw de bɛ sɔrɔ yan yɔrɔ la ou bien an bɛna min k'olu transport wari ni fɛngɛ ninnu bɔlen n'an olu bɛɛ don minɛn na
caman bɛ sɔrɔ. Mais ni dɔgɔnin ka fɛn sanna yɔrɔ ni fɛn na o kuma minnu bɛ fɔ dɛ o dɔrɔn de don an yɛrɛ bɛ taa ka kow dɔn. Bon kobakɛw de fana ka dɛ mais olu ka ɲi nɔ dɛ mais a bɛ ka taa cogoya min na cɛ a ma nɔgɔ dɔɔni i ma mais n'i kɔni taara dɔrɔn i b'a essayer ka kuma n'a ye quoi y'a ma ma cɛ o de tun y'i wele kun ye o. sinon ɲɛnafinba de tun bɛ ne la. Non i y'o diyara n ye mɛnɛ ma mais n tɛna faamu ma y'a ma. Sinon i yɛrɛ i bɔra n'o tile filanin na dɛ. E si la bɛ cogo di n y'a bɛɛ kɛ nin ɲɛkɔrɔ. I b'a kalama ko à chaque fois ne bɛ yen i bɛ to ka siɲɛ ne ɲɛkɔrɔ de. Kana nin fɔ n ye sa. Sɛbɛ la. Nin diyara ne ye. Mais n fɛ ka dɔnkili dɔ de da la est-ce que o ka di yan. bɛ fɔ la n jan y'i fɔ. A to n'i fifa n yɔrɔ funteni bɛ yen nɔ e yɛrɛ kurantigɛ ko ninnu. N'i ko ten. O bɛna dɔnkili da la mais n tɛ se dɔnkili la dɛ. Wɔɔrɔ ma deli ka dɔnkili da fɔlɔ mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ de a bɛ da e kelen pe dɔrɔn. E k'a da dɔrɔn mana a kɔni bɛ diya ne e mana fɛn fɛn dɔ o ka di ne ye. Ne tɛ se ka vie ni e tɛ. Ne tɛ se ka sunɔgɔ ni e tɛ. I yɛrɛ b'o dɔn i teriw b'o dɔn ne tɛ se ka vie ni e tɛ. Ne tɛ se ka sunɔgɔ ni e tɛ. Ne tɛ se ka vie ni e tɛ. I yɛrɛ b'o dɔn diɲɛ bɛɛ b'o dɔn ne tɛ se ka vie ni e tɛ. A bɛ cogo di sisan. Dɔnkili diyara ne ye sa. Ni dɔnkili diyara ne ye cogo min na. Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Oui bon ne bɛ nin da e dɔrɔn de n'e tɛ ne tɛ nin da mɔgɔ si. I kana n da muso wɛrɛ dɛ. Ayi non fo sa e kelen pe dɔrɔn a fɔlɔ a laban e kelen a tɛ da mɔgɔ si bon hali n'i y'o don o don ka to ka nin da ye ne bɛ nin da ye. O ye yan mɛ mo e se b'a dɔn ne e ka di ne cogo min na. Ne mun ka cɛ sugu min ye ala fɛ ala o de nɔgɔya ne tantɔ. I bɛ se muso nɛgɛ na toro fɛn min ka ko tɔ diya ne ka bɔ. I ka dɔnkili min yɛrɛ danni na bi a diyara n ye trop walayi. Bon i b'a dɔn ni mɔgɔ ka di ye i bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ pour que a bɛ se ka lafiya i ma n'i kɔni kɛra mɔgɔ fɛ dɔrɔn ka n'a la tɔɔrɔ ka n'a dusu kasi fɛn fɛn bɛ se k'a nisɔndiya dɔrɔn i bɛ to k'o dɔrɔn de kɛ o de la kanu bɛ taa yɔrɔ jan i ma o de la ne bɛ nin bɛɛ kɛ de parce que i ka di ne ye o yɛrɛ b'o dɔn fana. E se b'a dɔn mɔkɛ yɛrɛ ka di ne cogo min na. E ko ka di ne sa. Ne mana sunɔgɔ mo ne mana wuli mo. Halisa an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka kanu kuntagala lajan. Amina yarabi. Walayi ne ka juru foyi de t'ala la ala ye ko min yɛrɛ kɛ ne k'a sababu kɛ cɛ min nɛgɛ cɛ min dɔn ka ban kɔni o y'a bannen ye. O diyara i ka kuma o diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ. N bɛna taa so. Cɛ o teliyara dɛ. A fɔ n ka taa so. An ye dɔɔnin kɛ baro la i bɛ se ka taga so. Na y'i bila sira kɛ ko baby. Batɔsi e bɛ ka taa min? Ma n bɛna taa n terimuso dɔ fɛ yen. E bɛ ka taa i terimuso fɛ e kuma la tobili tɛna kɛ bi yan. Ma lajɛ bi tɛ n tobi sa ni ne taara ne t'a dɔn n bɛna sigi wagati min na. E t'a dɔn e bɛna segin wagati min Batɔsi i tɛ sabali Batɔsi i tɛ sabali mais i dugu b'i yɛrɛ ɲɛ ne tɛ foyi f'i ye. Tante Tisha. Ma fille. Ça va? Ça va. Et pourquoi t'as mis ta? Ah, jolie idée. Comment il parle là? Merci. Et pourquoi t'as mis? Kana moi là ça a fait là. Et puis tu as tenu faire. C'est bien. OK, no erreur. Nga. Nita. Il va faire un coup. Le wad babna. Parce que ne fait je suis na chérie de. Tisha. Ok, nyame. Ok. Ni ukuna shina ngora na war dimi mo. Ay war dima. Talo, e di la kam so kon na fere bania. O be fe, ne ga fa chuko di. Iba fo ina doro, ki kana kon la doro. O fi kana kon la ki ta war dimi na finisa. O kain na. Oh, di so kon na fere bania doro isa do. Jen du mo war te so, wati na be so iba bo de de. Oye. Ok, kambe ola. Mina follow. Okay, bye bye. Dala. Aha, yo full fight. Alame. Kambe.
Grand sœur, mais bon, il y a des It's me, I'm here for, but I'll see. Oh, pas c'est ça. Ni la me baro de la. Ina kuma baro la ne ɲɛ b'a la bato si tɛ sɔn ne ka ci ma mɛ bato si bɛ ɲin wɛrɛ n jɛlɛw fɛ sisan denmisɛnnin ninnu dun filɛ o tɛ dɔn ɲuman da fɛ. Ah, grand sœur, il fallait ça. O ma ngana baro ki pas si fana fait. Ah, tiens, ni a de. N y'a mɛn. Ouais. Ncɛ o mu dago le position wala zoro cɛ cɛ ŋa cɛ wɛ plan e ŋa cɛ zilɛ cɛ a bɛ cogo di wallahi a wusa dɔn cɛ don cɛ n bɔra k'i ni ka mɔgɔw to ɲɔgɔn kan fɔ o ma a ko kɛra da jumɛn la a cɛ e t'a dɔn o de ye cɛ kumaba de cɛ i b'a fɔ i b'i ka cɛ kumaba fɔ jɔn ye ne de m'a gérer ka d'e ma bon e filɛ kuma cɛ nin ka di e wa kuma cɛ e m'a gérer ka di ne ma dɛ ne y'o de f'i ye ne m'a gérer yɛrɛ dɛ ne tɛ fitiri waleya kan bon an ka n'o ma yɛrɛ bɛɛ mais e sigi wɔɔrɔ e taalen ko mama tilara ka na tuguni a ye fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye ko mun na ko ne a ja wele wa mais mama nana mun na e ma ne wele o mo tiɲɛ cɛ ne y'a essayer k'e k'i sigi cogo sugu bɛɛ la e yɛrɛ la girin-girin k'e bɛ don mama nana ŋana cogo cogo e ka kan ka ne wele walayi cɛ ne b'e wele cogo di sa ne tun tɛ se k'e wele bilen parce que ko taara ne yɛrɛ bolo dan quoi i ma ye ne tun bɛ k'e la exciter cogo sugu bɛɛ la pour que e ka se k'i sigi yan n ko ne tun ye mama wele ka na de ko n bɛna kɛ surprise ye e la e n k'o de fɔ ne ye n ka cɛ e bɛ ka ne lajɛ a ye surprise den mais e ka dɔgɔ nana ne m'a fɔ dɔgɔ ye ko ne ma wuli ka taa o de kama pour que e n'a ka fɛɛrɛ mais ne m'a fɔ e k'i sigi yan cɛ yɛrɛ e fana ka sanw de tɛ ten quoi i ma aw il faut pas ten mais ne ni mama ka an ka plan da jumɛn la sisan e yɛrɛ bolo a kɛra problème ye quoi e yɛrɛ de kunkolo ma di dɔgɔ ye quoi i b'a dɔn mana an bɛna se ɲɔgɔn ma dɛ ne kunkolo ma dɛ e kunkolo kun ka di i ta ne de m'e kunkolo jaya bon cɛ a bɛ cogo di ko n'u cogo tɛ i ma i bɛ ne kunkolo jaya de kɛ ne y'e ta gérer i bɛ ne ta gérer o ouais mais a cɛ fana y'a gérer cogo min na ne bɛ se k'a gérer ten cogo la cogo di o de ye problème ye wa i ma e tɛ homo dɛ e yɛrɛ ma fɔ sisan k'e de ye homo ya cɛ kan ka se k'a gérer ten dɛ e relation yɛrɛ bɛ n'u cɛ ka ban o ye fo waati san cɛ n bɛna jateminɛ n'a kɛra cogo min na dɔrɔn ouais n bɛ signe kɛ cɛ i bɛ signe kɛ o t'a ɲɛ yɛrɛ a kɛra cogo o cogo i jija i k'a gérer n ka cɛ man dabiri n'i ta la i kana i dabiri ni n ta la i y'a faamu wa cɛ yɛrɛ b'a dɔn ne t'o ye la sisan n ye ne ka jo de ouais ok n'i ko k'i t'o kɛ na a cɛ i b'a dɔn musoko la n t'a k'i la i bɛ tila ka n'a sɔrɔ o y'a k'i la cɛ o y'an ta o ka mɔgɔ ninnu fɛ dɛ o san dabila sa i yɛrɛ ouais o de faut pas ten sa mais i jija i k'a gérer quoi a bɛ gérer san cɛ a kɛra cogo o cogo a gɛlɛyara a nɔgɔyara kɔni a bɛ gérer quoi wa ne tɛ fɛ an ka cɛ a ka temps yɛrɛ ta yɛrɛ i n'a fɔ i tun bɛ k'i ta girin-girin ne kɔ cogoya min na dɛ ne tɛ fɛ a ka temps yɛrɛ ta tile 2 tile 3 o y'a sɔrɔ a ko bɛɛ sigira kale la cɛ o fana kuma ka ca dɛ e yɛrɛ fana b'a dɔn mama ye den min ka ca a ka ti jalen o kuma ka ca ne m'e ta gérer k'a sɔrɔ a kuma ka ca a bon cɛ kana ko da ɲɔgɔn ma sa cɛ ne b'u da ɲɔgɔn ma dɛ o e yɛrɛ non mais a kɛra cogo o cogo mo cɛ i jija a ka gérer nin wagati in na dɛ bon a bɛ gérer sa san cɛ cɛ kɔni i jija nin semaine kana tɛmɛ k'a sɔrɔ a ma gérer o mo ouais e n'a bɛ kuma e n'a bɛ mun e n'a bɛ discuter ka cɛ n ka fɛn don a kunkolo la n ka cɛ filɛ sa a bɛ gérer quoi a gɛlɛyara a nɔgɔyara i ma cɛ an tɛ sira kɛ kelen ye an t'an bila ci la kɛ o ye fo ka taa an bila o ka taa min n bɛ ka taa bitigi la an ka taa fali san wayi baara in taabolo a ka fisa kosɛbɛ maçon ninnu u bɛ se u ka baara la yɛrɛ de Mo cɛ ko bɛ cogo di i b'a kan cɛ ne yɛrɛ bɛna fili mɔ suruku tile fɛ ye cɛ kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen cɛ a kɛra tile 2 yɛrɛ cɛ jo ala kana tunu ɲɔgɔn na buru mo de mo non cɛ ni fama sa walayi ka sɔrɔ n tɛmɛtɔ yɔrɔ n bɛ ka taa du kɔnɔ dɛ an ka appartement de filɛ an yɔrɔ la dɛ tɛmɛtɔ yɛrɛ de filɛ ne ta e bɛ yan yɔrɔ in de la yan la ji la ilala mamadu rasulila
Mo ne be yini ka file fana mo. Che jera de. More mo. Ni nga yoro kura de bodong nana me ka a yoro position la je. Ima ya. Che yoro Ayen san wati juma. Wallahi bon ni be mbolo amena boko msisa ne nye bara damina la kwa. Mason nu be su ka bara la ko sebe. Ala jotu go refe. N'est-ce pas? More mo. Che ante de ve anga fla fla bo. Kuma gira fo mai. Ouais. Avec ni a 100 vla 100 chegi mu ante ka nyongo. J'espère que maro marammi ko ni. Abo de amako kan. Aye mo kana na vocal sa kibe chegana la sa. O ke to ko ni? Na wa go an clip flani na ko ni. Amuga do bulbul fenga folga mais ama OK, c'est bien. OK. Yeredu. Bon, kon mara di ma tu guye mo. More mo. Triga kera fuma gui. Wallahi kera. Ouais. No, ala kana tunu nyongona. Ala. Ouais, bon, ami, baswetana. Donc, gora imna na faranga orotia. Bon. Kuma asuri nyogona sa. Ouais, ba yoro kon mi ga jo kuma ma banfolo. Ma Je prenais place. Mo. Ouais. Ça fait 2 jours. Hein. Ouais, effectivement, kera fama ere de. Sinon ça va? Ouais, ça va. Et il vient à watcher du mago. Bon, ça fait 3 mois maintenant. 3 mois. Je voyage là, bon, dans la vacances là-dedans. Non, c'est bien. Et Bajalo? Ouais, bon, Bajalo, elle va bien. Basfesta là. J'espère que Edin Chama sera faire. Bon. Non, Edin Chama sera. Aja dorone ba bol alsa. Aja. Na wage. Ame Bajalo ko bulbulu la, ame mariage ko bulbulu de la 600. Ne agila mariage gara wakati mna ne mu anno. Non, atro mariage kuma kere. Wati ang ma bulbulu de la me ko de na kla ka firike nyongona ko do ngorona boyro chala tro mo. Ima bon amana nya finalement apparent ye ko gela. Amanya an fana ye ala yan garzega do mutu wera la bon donc on nyota Bajalo ko kun dabla la folo quoi. Ima souvent baro mogo do be olu ka ko de ka gele doni quoi. Bajalo so mogo ka ko de kun ga gele. O kuma la ko fu ga di balma furu la fa no fe. Duma no ko. Amen. Ma. Abenye. Et les activités alors? Ouais, bon, ça va, Dieu merci, wallahi. Ma. Ibo ko yere ibe musoko do la. Che. C'est mo bolbol la kile flani na folo che nyoni taka wakati che. Non, c'est bien. Na gumba yere do e fona ko. Yoro? Maro akobe sigla sigi. Voilà, ko ga sigi singa. Am se ka fo alhamdulillah. Ame ala de lal sala ka nyega dam. Ala ka nyega dam. Suna iye doge chega na ala de. Chega no poza. Ame tirge. Sanjoli. Ishi be yini ga je. Yeah. Fuati abenye ouais. Comme il y a don. Non. Après voilà, on va passer. Voilà, on sera causer. Voilà. Bon, nga yoro ibi agli to ala kwa. To wa teme ginya fili. Yoro in kan no ere. N'est-ce pas? Yoro jotu bo mo mo ga job sa ga to la. Ouais, ubu ga bara do mele. Ma sna mason mo boyan ere. C'est bien beau. Ouais. Donc mais sira ni fo. Non jara ina na te mo ere mo ina ka jide ma. Non, c'est bon wallahi. Enfin maintenant. OK. Ma jigo kan vraiment. OK. Donc medo après ame kuma William Kuzera ba ni ga oro dum paze fu mana oro anti oro chamonde anno. No problème tala mo. Ouais. Il faut chaque dalamani wala chente mama. Mais tu vas regarder les rois. Et maman. Am gere wole sa. Tiens, ami qui wole fene Ça va bien? Tiens, kanisa mo la c'est on tena fo ko mtemena odon ko al sa goro. Maman ça va? Comme mtemena odon al se biga kuma la wuli an dusu boli do omo. Oui, faut pas dire. Maman. Ça va? E bene do. Maman yenya kuma
cɛ mama e yɛrɛ fɛnɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye mɔgɔ lamɔla de ko dɔw bɛ olu dabila sa cɛ ni mɔgɔ girinni kɛ i fɛnɛ ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye quoi Sheg filɛ nin Sheg ye ne teri ɲɛnama ba ye a ko ne ma k'i ka ko de ka d'an ye e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de a dabila a faga ma e bolo k'e jamanen de cɛ quoi ne yɛrɛ de b'i deli sa i jɔ sa cɛ denni bɛ k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ jamanen qualité dɔ ye quoi e kun y'i tigɛ da ne ka dɔrɔn Omo e cɛ de k'i tigɛ kɔrɔta muso kama a cɛ bɔ ma a to yen sa Sheg ne b'a fɔ e k'a to yan cɛ Sheg a to yen nɔ bi a ka magana e ka magana ne ye cɛ a faga kan ka cɛ i ɲɛ yɛlɛma cɛ mais est-ce que i b'a dɔn ne kama kun tɛ ni Sheg kama kun tɛ a bɛɛ la cɛ to yen sa Sheg ka bɔ a ɲɔgɔn cɛ e kun ka maga ne la tɔgɔ i kun tɛ maga den wale la a kɔni danbe kɛ ne de ko b'a di sa nka cɛ n bila b'a ye n'i k'an bila n bɛ bita wa bita ɲɛ bɔ n ka ligne sanfɛ i y'a faamu wa ne bɛ ka ligne ka kɔrɔlen de e k'e jɔlen lajɛ faden sago in na ye bɛn a n'a kunkolo feere kelen a faga nin ka sa an ka bila ma bɔ ɲɛnakɔrɔ ta ɲɔgɔn na de bɛ ne kɔ Sheg e kun ka nin to yen wa e kun bɛ n sen digi nin kɔnɔ cɛ e ka faga kan sa e b'a dɔn cɛ a ka ko ka di ne cogoya min na e b'a bɛɛ kalama i b'a dɔn dɔgɔ in jamanen den de don quoi mais hali n'a jama lo cɛ o ma faga ka man i b'a dɔn mun y'a bila n'a bi yan parce que o don a ye pata ne ka niveau la fɛn ma bɔ o la o de y'a to bi a seginna kan tuguni cɛ o bi a m'i kelen kɛ a ma k'i kelen na quoi a y'a k'an fila bɛɛ de la cɛ bɔ ne da la sa fugari cɛ kɔrɔ ne kama kun tɛ a bɛɛ n'ala cɛ ne y'a kɛ ne de kama sa san bɛrɛ ne y'a kɛ